Auzu billahi mina shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh malende cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye toujours aw balimakɛ n'aw denkɛ n'aw dɔgɔkɛ Mamadu Yasa tɔgɔla kumakan don ka bɔ su in na ka information di kanuɲɔgɔnw ma n balimaw fɛn min ye n bila video kɛ la bi su in na n diyaɲe ko tɛ mais a kɛra n ma wajibi ye n b'a fɛ ka ɲɛfɔ aw ye k'a fɔ n ye kunnafoni dɔ de sɔrɔ bi Facebook sanfɛ n b'a fɛ ka bɔ ka explication dɔ di tɔgɔla kanubaw ma maa minnu bɛ tɔgɔla ka video suit la Facebook sanfɛla la n balimaw information jumɛn ye i n'a fɔ komi a b'a kalama kunnafoni min bɛ munumunu na Facebook sanfɛ bi Faransi CDR filanan ko kun kan donc ne tɔgɔla kun t'a fɛ ka kuma a kan wa n tɛna kuma a kan fana mais n b'a fɛ ka kuma bi ka explication dɔ de di kanubagaw ma minnu bɛ tɔgɔla ka video suit k'a fɔ ko n ye kunnafoni dɔ de sɔrɔ bi Facebook sanfɛ n bɔlen kɔfɛ baarakɛyɔrɔ la ka na an balima dɔ bɛ Espagne yan nɔ ale kumana ni Espagne CDR tɔgɔ de ye ka kuma k'a fɔ anw minnu bɛ Espagne yan nɔ CDR la a kumana ni anw tɔgɔ de ye ni groupe tɔgɔ de ye k'a sɔrɔ a ma ci maa fɛ groupe laden maa si tɛ a kalama ale yɛrɛ y'a ka décision ta a yɛrɛ ye hakilina mun ka d'a yɛrɛ ye CDR ko la Faransi ka kuma o kan donc o kɔnɔna la a ye anw maa damadɔ de fo a la donc n b'a fɛ ka bɔ ka o explication di kanuɲɔgɔnw ma o k'a bila o hakili la k'a fɔ tɔgɔla m'a ci tɔgɔla t'a kalama ne yɛrɛ welela k'a fɔ ɲɛna de sinon ne tɛ foyi kalama a ko la ala y'o seere ye ni maa min b'a ka amina o bɛ se k'a wele k'a ɲininka yala tɔgɔla de y'a ci ou bien tɔgɔla b'a kalama wa donc n b'a fɛ ka o fɔ kanuɲɔgɔnw ye o k'a bila o hakili la k'a fɔ CDR min bɛ Espagne yan nɔ anw ti maa si contrôle la CDR bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ CDR bureau ka ca anw fɛ yan nɔ anw yɛrɛ t'a da dɔn donc anw ti maa si contrôle la k'a fɔ ko bureau fila sigira ou bien kelen bɛ yen nɔ anw ti maa si contrôle la mais balimaw aw b'a kalama k'a fɔ tɔgɔla ti maa classé a ka video la n ti maa lagosi non toujours ne b'a fɔ ka kɔrɔlen ko an ka ɲɔgɔn classé dabila ne hakilila minnu bɛ ne ka video suit olu b'o kalama ne b'a fɔ n k'an ka ɲɔgɔn classé dabila an ka tɛmɛ ni fasoko ni fasoko de don ko k'a fɔ ko CDR ko an bɛ ka arasibasi ka hakilina suit k'a soutenir ni o de don anw ti maa si contrôle la donc n b'a fɛ k'a fɔ mɔgɔw ye kuma teliyala dɔrɔn k'a fɔ ko video min sɔrɔla bi mɔgɔw fɛ Espagne CDR tɔgɔ la mɔgɔw k'a bila o hakili la k'a fɔ u ma ci c'est à dire a tigi ma ci Espagne CDR fɛ a tigi ka hakilina de don mais anw si t'a kalama mais ne b'a fɛ ka bɔ ka kuma bi komi a ye ne de tɔgɔ fɔ video la ka ne fo kosɛbɛ kanuɲɔgɔnw kana bila o hakili la k'a fɔ ne de y'a ci ou bien ne bɛ fɛn kalama a la o information de don k'a di mɔgɔw ma dɔrɔn de ne tɛ fɛn kalama a la ala b'a dɔn ni maa min b'a ka amina o bɛ se k'a wele k'a ɲininka ne t'a kalama m'a ci CDR maa si t'a kalama Espagne yan nɔ ale yɛrɛ donna groupe la a tɛ groupe yɛrɛ sariya dɔn fɔlɔ anw ka groupe sariya de n'i donna groupe la i tɛ kuma n'i kelen ka hakilina i bɛna n'i ka hakilina ye k'a fɔ groupe sanfɛ jama de b'a juger n'a diyara jama ye baara bɛ kɛ ni o de ye mais ale t'o sariya kalama ale donna groupe la an kɔrɔ kunna sini mais ale y'i ka hakilina ta ka bɔ n'a ye k'a fɔ ka kuma ni Espagne CDR tɔgɔ ye k'a sɔrɔ a ma maa hakilina ɲini donc komi a yɛrɛ jɛna n'a ka fili ye ka ban mais a ti ɲa fɔ n ka bɔ ka a explication di kanuɲɔgɔnw ma k'a fɔ ka c'est à dire u k'a bila o hakili la k'a fɔ tɔgɔla ta tɛ mɔgɔko ye fasoko de don ni ne y'a ye ko ko bɛ munumunu na réseaux sociaux sanfɛ ni fasoko tɛ ko mɔgɔko de don ne ti kuma o la kanuɲɔgɔnw bɛ ne tɔgɔla dɔw la ne ti kuma video bɛɛ la ne kuma kow b'a dama donc nin kuma nin CDR fila ko nin de ne kun t'a fɛ ka kuma wa n tɛna kuma n'i y'a ye n bɔra ka nin fɔ bi n bɛ ka explication di kanuɲɔgɔnw ma o k'a dɔn k'a fɔ mun fɔra video kɔnɔna la ko Mamadu Yasa tɔgɔ la ne m'a tigi ci o explication dɔrɔn de don k'a di jama ma donc hakɛto bɛ kuma na n bɛ aw bila yan ni a k'an bɛn waati wɛrɛ inshallah donc nin de information de tun bɛ yen nɔ assalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu faso ko ni faso tɛ foyi tɛ yen